ya fadeli ke dinya ko no fe ni wakati na anin tumaina ambe kodbar jamana ka ka bela donia ko ka video partager ka dino ko ma be ki ka tata sorada c'est ça insigi kun ta ka wajuli gade insigi kun ka donni bonkono ka di hadama duma parce que mo gonya nay ka uto usigiro la adama da bi sigi kun odi ala kan dem wana mission na merci beaucoup na ka rappeler ko actuellement en cramo wadon la vie soubri voilà le soubri actuellement d'Abidjan donc momo mako bala koni il mako bala se ka to soubri ni soubri mala koni be se ka client voilà ni mo e pegle be vidéo beka ka ba ma ta $1 ama ta $1 bila yini ngal doke quoi ne ti soko ka kuma me goy amala yini ngal doke ebe kuma de ok sira la amala yini ngal doke oh dans ta bro mo fait kam wo kisi kam wo tanga fait do be esi ana lukuno la ou bien ana vire la wa mo kan ki kopoti chomna mi kam wo tanga sirilima c'est que si moi on va comprendre quoi na soro fendo be angal lukono il y a vire la oh et c'est modoka igan ki comporter nya doka ou bien ka tabanya doka ni ne yiga jula kan famme e mo gor bara adama de ire bakun oui sadi iga ke wale ya juma misika to ni ga bibita danger la c'est ça ibisika wale ya juma ke mi ba to ni ga bibita anormal iga kuma koro yore adama de nga fen chaman chene sababu bi bo ire la okay ika vi kono adama de nga fen chaman sababu nyani bi bo ire la okay mena fengle bi chawo che den shukata chawo che be naka den shukata sadi na den bangi ni sata bi chaya ibo mo godon oui oui do be na sigle me borla sentonto sentu mana to ya raga dugolo ko siko na me village la ni mo korba ya dra ita iba atin to ka kata oui mo do be kal na sigle me borla to ka kata iba ye chawo chela a den shukata na den nyina ab den mi bangi kwa sudi kacha okay okay e ba famia okay be na ka fana ko ni mo na to ka ni ka asuni tige ha tigla mo be na fulo so ko me ga na fulo bi yere bo o te soni ndoro de ni ye fɛn o fɛn ta k'i tulo wɔgɔ bɛ n'a ye ka tila k'o kala kelen don i da kɔnɔ i ka sɔrɔ bi bɛn i da hirimɛ fo ka t'i sa ka fɛn dɔ ta k'i to wɔgɔ bɛ n'a ye ka ban k'a don i la mɔgɔ caman b'a kɛ u bɛ se ka kala tulo wɔgɔ bɛ da k'a kote kelen k'u tulo wɔgɔ bɛ ka kote kelen n'u ɲin na oui oui dɔw yɛrɛ bɛ n'u y'u ɲin wɔgɔ bɛ k'a ban dɔrɔn u bɛ kala sɔrɔ u kunsigi la oui oui o tɛ kɛ o tɛ kɛ c'est à dire i bɛ se ka wari sɔrɔ mais i ti jate waritigiw fɛ quoi a kɛli a ko nun kɛli a tɛ mɔgɔ ka sɔrɔ bali maa b'i ka kungo de caya okay aw bɛ ka bamanankan in faamuya a kɛra komi i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ tile sama ka bɔ ko na dɔrɔn k'a don a tulo kɔnɔ walima ka tile sama ka bɔ moto la ka to k'a don a tulo kɔnɔ a bɛ kaso fu kɛ yɛlɛma cogo t'a la non i bɛ kaso fu kɛ c'est à dire hali ni dɔ bɛ na ka na nkalon da i la i ka taa kaso kɛ soit mɔgɔ dɔ ka kojugu kɛ ka na aw fɛ yen o tigi minɛtɔ i ka minɛ ka taa kaso kɛ yan'a ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ i kɔni bɛ kaso kɛ kaso fulama c'est-à-dire kaso min ma bɔ quoi bɛ baga ma ten mɔgɔ min fana bɛ yen n'a farikolo la si ka ca n'an tɛ dogɔrɔ si ninnu ma quoi i n'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ farikolo yɔrɔ si ka ca olu bɛ maloya n'a ye quoi voilà olu bɛ maloya n'a ye heure bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ la olu bɛ lamu kɛ k'a sɛnsɛn hali n'a sigilen don yan sisan a bɛ se k'a sɛnsɛn a bɛ taa k'a to o tɛ kɛ mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u bɛ den kunsigi kura di ka taa fili ɲama na walima k'a yɛrɛ dogorɔsiw di ka taa fili ɲama na ni fali y'a dun a ka dumuni fɛ diɲɛ don o don n'i ma kɛ fatɔ i bɛ fatɔ den wolo ni fali ka don e ma kɛ fatɔ ye i ma fatɔ den wolo tɛ tiɲɛ adamaden minnu bɛ yen ni olu b'a fɛ u ka ɲɛnɛmaya ka basigi wagati bɛɛ hali n'i y'i sɔnni tigɛ n'a se b'i ye n'i bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ yan i bɛ se ka taa dingɛ sigi dugu so kɔfɛ ma yɔrɔ wɛrɛw fɔ quoi o la i bɛ taa dingɛ de segin k'a don dingɛ kɔnɔ mais n'i t'an ka jamana na n'i y'i sɔnni tigɛ k'a ban normalement i bɛ se k'a bɛɛ sisi boîte dɔ kɔnɔ k'a kɛ ji la k'i kɔ a la quoi i ka sɔnni kura tɛ nugu fiyewu fo Ala ka hɛrɛ kura dɔ k'i ye. i n'a fɔ sisan i b'a fɛ k'i kunkolo di walima i b'i kunkolo kɔfɛ n'a se b'i ye kɔfɛre wele a ka n'i kɔfɛ ka so n'i tilala i k'i ka kunsigi su bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i y'i kunsigi su bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ban i bɛna a kɛ boîte dɔ kɔnɔ k'a sisi n'i y'a sisi i b'a mugu dɔɔni kɛ daba la kuranɛ haya kuranɛ n'i bɛna kuranɛ kalan daminɛ hali mɔgɔ min ma kalan i bɛ to ka mɛn mɔgɔ dɔ ko bisimilahi
oui bismillah bismillah cara kuranɛ kɔnɔ min na pour que hadamadenw ka ɲinɛ a kɔ sinon a kelen bɛ se ka kuranɛ jɔyɔrɔ bɛɛ ta mago dilanli sira fɛ n'an tɛ diinɛ walawalali ma dɛ ka mago dilan n'a ye bisimilahi arahmani arahim kumakan jumɛn de b'a kɔnɔ bisimilahi an b'an sinsin ni ala tɔgɔ ye arahmani min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye arahimi ani lahara hinɛ lɔbɔlen tigi c'est ça e bɛ fɛn o fɛn ɲini i bɛ ne nɔfɛ i bɛ bisimilahi arahmani arahim i b'a sɛbɛn fataw jate la i y'a faamuya 489 i bɛ tila ka i b'o nasi garder ka sɔrɔ ka kunsigi sisilen mugu ta k'a kɛ o la k'i kɔ a la sufɛ ka sɔrɔ k'i sigi ka bisimilahi arahmani arahim wurudi arazagu jate la 380 min bɛ sɛbɛn walan na o de ye 489 i b'o de fara n'i y'o sɛbɛn k'a ban i b'o nasi de k'o kɛ minɛn kɔnɔ ka sɔrɔ ka kunsigi sisilen mugu tɔ kɛ o la k'i kɔ a la sufɛ su o su de i bɛ to k'i kɔ a la n'i y'i kɔ a la su in na i b'i sigi i bɛ kɔlɔsi minɛ i ɲigilen i bɛ sɔrɔ ka bisimilahi arahmani arahim wurudi garizɛgɛ yɛrɛ jatera n'o ye 380 ye ni cɛ o cɛ y'a kɛ n bɛ tile 7 sigiyɔrɔma 3 d'a ma tile 21 a bɛ dayɛlɛ wa mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ ala bɛ sitanɛ jugu nangari ka bɔ i ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ i bɛ ka faamuya fataw kɔrɔ dayɛlɛli arazagu jate garisɛgɛ i y'a faamuya mais sisan e wulila tile bɔ n'a bin i k'a dɔn k'i ye nafolo sɔrɔ mais nafolo ni kɔlɔlɔ t'a la i b'a dɔn min b'o kɛ i b'a dɔn n'i y'i tulobo bɔ hali ya dɔn mɔgɔ bɛ to ka sisɛsi ta k'u tulo manipule n'a ye a ma ɲi a bɛ na ni fɛn fila de ye sisɛsi fana a bɛ na ni lagosi jugu ye i kan walima i ka jɔ jama dɔ la k'i lamaloya diɲɛ bɛɛ ɲɛna i bɛ k'a faamuya ko bɛ dogo la n delila k'a fɔ tɔngɔnɔ filɛ nin ye tɔngɔnɔ min n'an b'a mara tɔngɔnɔ ka ɲi wa conséquence fana bɛ tɔngɔnɔ la munna conséquence b'a la n'i ye tɔngɔnɔ mara i ka du yɛrɛ kɔnɔ so kɔnɔ ko tɛ dɛ i n'a fɔ n tɛ an ka du kɔnɔmana yan n'i ye tɔngɔnɔ mara yen a man ɲi an k'an k'o mara min la wala tɔngɔnɔ bɛ mara so da kɔfɛ de n'an tɛ bon da ma dɛ chambre da kɔfɛ dɛ lu da kɔfɛ denmisɛnnin min ma kɔrɔbaya n'a si tɛ tɛmɛ san 1 kalo damadɔ kan ni o tagamana bɔgɔ la n'a senɔ bɔra ni tɔngɔnɔ tagamana a tagamanɔ kan ni tɔngɔnɔ sen faraka y'a senɔ datugu o tɛ se ka si sɔrɔ tuguni parce que a yɛrɛ tɛ si sɔrɔ fo a yɛrɛ sen ka bonya ni tɔngɔnɔ in ta yan'a ka si sɔrɔ a bɛ sa bon n'i fana bɛ ka tɔngɔnɔ mara a ka ɲi a bɛ kɛ sababu ye ni mɔgɔ o mɔgɔ nana ka na baara jugu don i ka du kɔnɔ tɔngɔnɔ b'a tagamasiyɛn yir'i la n'i ye tɔngɔnɔ ye k'a tɛ fara yɔrɔ o yɔrɔ bololafɛn dɔ bɛ yen awɔ i bɛ k'a faamuya mais ka taa sɔrɔ la n'i b'a fɛ jɛkulu dɔ ka ja n'i b'a fɛ jɛkulu dɔ ka fara i b'a jateminɛ n'aw taara ka taa n'i ye ba faga bi gɛrɛn na gɛrɛn sigilen n'i ye ba faga n'aw y'a sogo ɲini o don kɔfɛ gɛrɛn bɛ se ka taa hali a jama bɛ caya ni o don ye mais aw mɔgɔ hakɛ min y'a dɔn aw tɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen yan'aw saya cɛ o gɛrɛn bɛ ci awɔ mais o t'a yira ko ba tɛ fɛn ɲuman ye fɛn ɲuman de don fɛn ɲuman de don a kɛra komi n'a fɔ hali mɔgɔ min ka baara ye heure bɛɛ ka to ka saga faga a ma ɲi saga faga waati dɔ i n'a fɔ sogonigi bɛ mɔgɔ min bila semaine o semaine a bɛ saga faga kalo o kalo a bɛ saga faga bon ne bɛ se k'a f'i ye ko conséquence b'a la parce que saga dɔw bɛ yen olu man ɲi ka faga mɔgɔ fɛ olu ka kan ka faga mɔgɔ min fɛ lamɛnkɛlaw ka yafa n ma ala y'a problème lase mɔgɔ min ma n b'a ɲini ala fɛ u k'a dɔn kuma dɔ fɔ dɔrɔn muso min bɛ yen n'a donna kɔɲɔ la yanni kɔɲɔ ko dépassé yanni kɔɲɔ mouvement ka ban pièce la a bɛ se ka faga o muso façon kungo la cɛ min ye furu kɛ yanni furu laada waati hakɛw ka dafa i n'a fɔ k'a daminɛ kalo 1 fɔ kalo 4 voilà muso sara walima cɛ sara o tigilamɔgɔ ka kungoya la saga dɔw ka kan ka faga m'o saga tamasiyɛn di ma saga dɔ bɛ yen jurunin fila u b'o kan kɔrɔ ten jurunin fila min bɔlen don kan kɔrɔ i t'a sɔrɔ dɔw ta jɛlen don mais saga dɔw fana jɛlen don mais i t'a sɔrɔ finmani b'a la o saga façon tɛ faga mɔgɔ o tɛ faga mɔgɔ fɛ ten quoi saga min fana bɛ yen n'a farikolo bɛɛ finnen don k'a daminɛ kunkolo la fo ka na se ɲɛgɛnɛ ka taa yɔrɔ ma mais k'a daminɛ yen ka taa kɔsi na olu jɛlen don o fana tɛ faga mɔgɔ kunkolo la fo ni muso min dɛsɛlen don ka den sɔrɔ o de la ko ka to ka saga faga ten n'a ma ɲi sinon ne yɛrɛ bɛ ne bɛ saga faga ne bɛ saga faga yɛrɛ donc mais ne ka saga kelen-kelenna bɛɛ n'a kungo de don a tɛ ko n'a fɔ ne b'a faga n yɛrɛ kungo la voilà i t'a sɔrɔ a caman bɛ yen
ni b'a faga mɔgɔ de kun la a bɛ ka faamuya ala k'an dɛmɛ foroba bɛɛ la kosɛbɛ a kɛra komi n'a fɔ sisan n'i bɔ saga la o yɔrɔ la tɔngɔnɔ n'i ye tɔngɔnɔ sɔrɔ sisan a y'a dɔn ale dagolo fila nin bɛɛ ka bon i bɛ tɔngɔnɔ faga dɔrɔn k'a kunkolo susu n'i y'a kunkolo susu k'a ban foronto a den ko tɛ dɛ foronto den kala kalani min bɛ foronto sun yɛrɛ ka taa dɔ den na i b'o caman de fara fɛn kunkolo kan tɔngɔnɔ kunkolo k'a susu ka to k'a wusu i ka du kɔnɔ mɔgɔ jugu ti don n'i tora k'ale wusu hali n'i ba ye subaga a tɛ si du kɔnɔ ala k'an dɛmɛ amina an ka taa karamɔgɔ merci o explication la o bɛ du kɔnɔ o ye mais e delila ka mɛn o b'a fɔ i ka araignée lɔn wa araignée o mun minnu bɛ bon kɛ ten min nanalo ne delila ka mɛn k'o man ɲi araignée bon kɛ min filɛ nin ye plafond na nin tɛ yan n delila ka mɛn a fɛn nin b'ale kɛ ko o man ɲi bon kɔnɔ bon a ma ɲi bon kɔnɔ mais est ce que a fana bɛ kɛ yɔrɔ min na ka caya est ce que nɔgɔ fana sen t'a la mais o de don sinon ne b'i ka yɔrɔ jɔsi don o don k'a nettoyer est ce que a b'i ye a t'i ye bon ne kɔni tɛ se k'a fɔ k'a ma ɲi so kɔnɔ ou bien a ka ɲi parce que ne t'o dɔn n kɔni bɛ fɛn caman wɛrɛ de don a la nin ye donso ka fura de donso ɲɛ bɛ nɛnalo min na n'i ye nɛnalo den yɛrɛ yɛrɛ nɛnalo so kɔnɔ i bɛ miseli de ta k'i jija k'a tura la siɲɛ kelen n'i y'a tura la siɲɛ kelen dɔrɔn fɛn faga o cogo la i k'a sisi k'a mugu bɔ i k'a di i ka marifa kisɛ kan ni sogo bolila ka tɛmɛ n'i y'a ci i bɛ taa su ta donso ka yafa ma ala kama n bolo fila bɛ n bɔ n tɛ fɛn dɔ la voilà n ka karamɔgɔ de ye n kala la mais ɲɛ bɛ nɛnalo min fana na ta n'i y'a sɔrɔ a bɔ so la parce que village kɔnɔna na dumuni bɛ tobi yɔrɔ min na sisi bɛ taa nɔrɔ wala o gaziw de a b'olu sama sama ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ a n'a so de fara ɲɔgɔn kan a si k'a mugu bɔ ni joli banbali bɛ adamaden na i b'a k'a la tile 3 dɔrɔn a b'a jaabi d'i ma n'a ka di wari min na a fɔ wari di yan n'i ka bana furakɛ n'a ye sagona wari di ma i bɛ taa ni mugu bɔ dɔrɔn ka n'a d'a ma ko to k'a kɛ joli la i kana min fɔlɔ dɛ a fɔ ko tile 3 kɛ i ka to k'a kɛ joli la fɔlɔ n'a ɲɛn'i ma yɔrɔ i bɛ se k'a fɔ k'a min pour que i k'a dɔn ko fɛn ko puissance yɛrɛ yɛrɛ de b'a la dɔw farikolo tiɲɛnen don joli fɛ fo ka taa dama tɛmɛ ala kama n'a bana jugu b'i la ne ba walima ne fa i jija i ka nin kɛ i k'a kɛ fɔlɔ i k'a jaabi sɔrɔ i ka sɔrɔ k'a dama la b'i wele ne tɛ mori ye min b'a fɛ i k'a kɛ k'i kana tɔ minɛ fɛ dɛ non kungo min bɛ n ka ma se ka tila o la mɔgɔ minnu bɛ n dala ma se ka tila o la kuma tɛ ko ka kura wele kana fara a kan e k'a faamuya morikɛ ka n'i ka dalu feere n b'o f'i ye bi a kana dalu feere oui ka n'i ka dalu feere mais a f'i ka dalu ka san o kɔrɔ bɛ di n ka comprendre kan fɛn min bɛ ka feere ani mɔgɔw bɛ ka fɛn min ɲini k'a san kelenw tɛ i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn ni mɔgɔw jɔlen don k'a tɛrɛmɛ o bɛ ka feere de mais fɛn min bɛ sa o tɛ tɛrɛmɛ o a prix bila a bila ni bɛli i b'a fɛ i b'a ta i b'a e delila k'a mɛn jɔn jɔn da k'ale ni karisa tora min fɛn jugu ni tɛrɛmɛli la e delila k'o ya e delila ka mɔgɔ ni mɔgɔ kɛ to ka dula tɛrɛmɛ i ma deli k'o ya e delila ka mɔgɔ taalen jɔ bitigi da la ko u b'a fɔ ko sukaro da ka gɛlɛn mais e delila k'a mɛn ko sigati da ka gɛlɛn ya de m'o mɛn dɛ o de la n ko a f'i ka dalu ka kɛ sanfɛ ye mais kana sɔn i ka dalu ka feere i kana feere kɔrɔ ye jumɛn ye i b'a dɔn n'i kumana dɔrɔn i bɛ don dɔ gasi la o de la kuma bɛ ka gɛlɛya ne ma sinon ne ka farin kuma kɔnɔ mais kuma bɛ ka gɛlɛya ma kuma bɛ ka gɛlɛya ne ma yɛrɛ dɔw yɛrɛ ne bɔra ka kilisi damadɔ di yan ne ka karamɔgɔ caman ne wele ko ne kana segin a kan oui mɔgɔ caman parce que ne bɛ se ka kilisi d'i ma a ka taa kilisi 100 quoi k'an sigilen to i y'a faamuya mais kilisi ninnu caman bɛ yen bamanan kilisi yɛrɛ yɛrɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn suko ni dugujɛ ta la a bɛ kɛ de mais ile b'a fɔlɔ ye ka mɔgɔ mako ɲana ye mɔgɔ f'i fana k'a dɔn k'a fɔ adamaden i ɲɛnikɛtɔ i bɛ tiɲɛniba de kɛ sisan mɔgɔ dɔ ye dimi don e la walima i ni mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔ la ko ma kɛ e sagona ye e ye baara in k'a tigi la pour que ka se ka dimi bɔ i yɛrɛ la mais a tigi dun ma fɛn wɛrɛ k'i la wala dɔw ye conséquence de ye walima cɛ dɔ bɔra muso dɔ nɔfɛ a k'a bɛ muso fɛ ni muso k'a t'i fɛ a man i ka ala deli k'a kuma i t'a sɔrɔ a t'i fɛ de a cɛ nin kuma in man ne ka élément ye dɛ o ma di dɔ ye dɛ ne delila k'a fɔ n ko ka ala deli ka muso kama k'a furu n ko ne adama ka faamuya la n ko nafa t'a la mɔgɔ caman ne wolo ko ne ka n'o fɔ yɛrɛ de ko karamɔgɔ tɛ dɛ kunfin ko ne man kan k'o fɔ yɛrɛ de ko ne min y'a baara kɛbaga olu m'a faamuya mun n'i lakalan i k'a faamuya adamaden la i ka kuma kun ye min b'a dɔn diɲɛ fɛn o fɛn ni ne bɛ e fɛ ni e bɛ ne fɛ a ma se an ka ala deli ka ɲɔgɔn kama n ko mais ni dimi dɔɔnin i ta sara
voilà o kɔni ni dimi donni i ta sara dɛ ni dimi donni la i ta sara a yira c'est a gɛlɛya n'a nɔgɔya bɛɛ cɛsi ka n'i to kurun kɔnɔ k'i b'a ɲini k'a dɔn ni bama bɛ ji la bɔ fɔlɔ i ka t'i jɔ geren sanfɛ i ka sɔrɔ ka ɲininkali kɛ o kɔrɔ min i b'a dɔn kana don ko la i se nin ko cɛmancɛ la k'i b'a ɲini ko a ka ɲi a ma ɲi non o wagati i b'a ɲini de k'i sago sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ ala k'an dɛmɛ merci beaucoup Kango ka rappeler k'an bɛ actuellement an bɛ Sucre voilà an bɛ Sucre donc mɔgɔw ma ko b'an na kɔni numéro épinglé bɛ vidéo kan voilà min dɔ bɛ fana na i ka numéro sɛbɛn mais ka liseli kɛ a ka gɛrɛ o ma voilà numéro bɛ 07 05 60 45 06 o numéro WhatsApp a bɛ appel la fana Kango an bɛna taa baganw na bi baganw combinaison ni turabu ye combinaison c'est à dire que bagan bɛ se ka ta ka yɔrɔ dɔ ta ka turabu den ɲama la m'a di ma nafolo la fɔlɔ nafolo kɔfɛ m'a di ma cɛw ka bana la mais i lɔ ne bɛna n ta ye choisi le fɔlɔ kɔfɛ i bɛ taa di i ka hakilina fɔ bana bɛ ko banba banba ma a yɔrɔ si fɔ mais a yɔrɔ dɔ bɛ sɔrɔ ni buru banba bɛ baara ni turabu yɔrɔ min na ka se ka mɔgɔ mako ɲɛ n'i t'a fɛ kɔngɔ ka don i ka du kɔnɔ fo ka t'i sa bama ɲi ɲini dɔrɔn banba ɲi ani bin dɔ bɛ falen ji la baji walima kɔji min bɛ woyo i b'a ye u b'a fɔ a ma ko tan kunfɛ n bɛ tɔgɔ min dɔ la o y'o ye a bɛ se ka kɛ tɔgɔ wɛrɛ b'a la ni fiɲɛ bɔra ka taa yan fɛ fiɲɛ b'a cɛ ka taa yan ni fiɲɛ bɔra yen fɛ n'a bɛ ka na a b'a cɛ ka taa jota de la a falen tɛ dugukolo la i b'o yiri in de ɲini ka ni bama ɲi fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a bila i ka balo mara yɔrɔ la terikɛ n'i ka kalo dépassé bi bɛ 100.000 ma balo la kalo o kalo ala b'a nɔgɔya a tɛ mɔgɔ kɛ waritigi ye a t'i kɛ santigi mais kɔngɔ de bɛ bin i ka du kɔnɔ n tun b'a ye village la cɛkɔrɔbaw b'a kɛ an ka ɲɔ jiginɛ ɲɔ bɛ mara yɔrɔ min na u bɛ yiri in furabulu ta k'a da yen ka sɔrɔ ka bɔnba ɲini d'a kan ka sɔrɔ ka ɲɔ k'a kan asa hali n'i ka jiginɛ kɔnɔ ɲɔ banna dɛsɛ kɔni t'a to i ka denbaya bɛ si kɔngɔ na o tɛ kɛ balo tɛ dɛsɛ olu kɔnɔ diɲɛ ka di dɛ n'i y'i sigi k'i miiri wagati min tɛmɛna hali a ma mɛn ala k'an sutura an ka taa dɔɔni ka di banba n bɛ banba kɔnɔna bɛlɛ d'i ma o ye kisi de ni banba fagara ni bɛlɛ min bɔra a kɔnɔ ani bagan min fagara denkuli yɔrɔ walima jamajɛrɛ yɔrɔ kɔɲɔ n'a ɲɔgɔnna walima saraka bɔ yɔrɔ la i b'o bagan kolo de ɲini wo bɛ min na ka sɔrɔ ka bɛlɛkisɛ in don a kɔnɔ k'a tu ka bile kunna ala b'i kisi ka bɔ jugu ka tɔɔrɔ ma ko n'i yɛrɛ taara i jugu min dala ɲini tu t'a la tɛ t'a la a bɛɛ de filɛ so ye jugu tɛ se ka baga i ma jɔn ka tɛfɛ ne ta a bila silence la a tigɛ i y'a faamuya ni bama ye fan da parce que bama fan ni mɔgɔ min sansi ka don olu bɛ to k'a ye ji dawolo la quoi ou bien n'u ye bama faga ni fan b'a kɔnɔ i bɛ bama fan de ci ka sɔrɔ k'a fɔ a fan n'i ye den sɔrɔ a kɔnɔ walima n'i ye ji salasala min sɔrɔ a kɔnɔ i b'o ni saɲɔ bu de ɲagami ɲɔgɔn na ka to k'a k'i den wusu quoi a bɛ dankari cɛw la cɛw tɛ se ka dankari a la o banba kelen golo ɲini i ka turabu garisɛgɛso di adama ka sɛbɛn sanfɛ siɲɛ 71 a bɛ ci 1 2 2 n'i ye adama ci i bɛ gariya don a kɔnɔ 71 ka sɔrɔ ka kuru ka bile kunna ŋɔni dɔ bɛ village la u b'a fɔ ko musokɔrɔ ŋɔni e b'a dɔn k'a bɛ falen tumu sanfɛ i b'o yiri ŋɔni de ɲini ka sɔrɔ k'o sin k'o mugu bɔ k'o dɔɔni bila golo in kɔnɔ turabuden sanfɛ k'a kuru ka bile kunna fo ka taa dugukolo meleke i ti dɛsɛ sɔrɔ kɔnɔ i y'a faamuya an ka taa an bɔ bama kan an bɔ bama la an bɛna taa danganbere la korokara a bɛ se ka combiner ni turabuden dɔ ye wa a bɛ se ka mɔgɔ mako non n'i ye korokara lajɛ ni korokara kɔgɔla ka se korokaraya ma dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ turabuden b'a sanfɛ musa b'a la taligi b'a la i y'a faamuya i bɛ korokara kɔkan fara de ɲini dɔrɔn ka sɔrɔ ka Iburahima taligi kelen pewu ci a kɔnɔna na kelen ka sɔrɔ ka nɔnɔ kɛ a kan k'i ka hami fɔ a la k'a di muso ma muso min ka laada bɛna na a tɛ ka den sɔrɔ i k'a d'a ma k'a ka min don o don sufɛ a ka nɔnɔ kɛ korokara kɔkan fara in kɔnɔ k'i ka hami da la k'a min n'o y'a sɔrɔ a ka yɛrɛgili tigɛla bi n'a y'a daminɛ bɛ tile 7 n'o dafara a k'a jɔ a b'o den kelen bange diɲɛ b'o ye quoi ni morikɛ min ko k'a tɛ den bange o fɛrɛ ka sa de sinon a b'o kelen bange hali n'a dabarila de n'a sɔrɔla ko dabari de bɛ e cɛman yɛrɛ kan a bɛ ka kɛ sababu ye fɛn dɔ bɛ o ma ɲi dɛ i b'a dɔn ko muso bɛ kala bila cɛ la muso kɔni bɛ sɔn fɛn dɔ ne b'a cɛ caman bɛ a dama ka sini la k'a fɔ n'a taara Bintu fɛ yen don min na ça va aller mais n'a taara Mariam fɛ yen don min na ça marche pas
Numuge de ba ko. Kuna re tare yan fe quoi. Ko gasoil le ka are ka moli essence de menar tare ta sur gasoil le ba ko atewli. Menar na ya fe. Motere bi ko ka je ba essence ba la quoi. Ni obila. Sami mi se ki kisi ka bo muso ka kolo muso ka o kololo toromo folo ko fala ka furabulu kene kene ni kana filen crossigi I ka bla filen ne ka chonko ka so ka jika ka ki kwala ka domi muso terete foki la ni sera wala muso mala ka danga donte de ala ka ti ka ta so dana bla ni noti muso la oni muso terete kene de ni dana be muso la wala ni bana do be muso la bana simple infection na nyona bana ni no bala kana da doni barama de na ndawta ni de ada Famna. O to kuro kara kilin kungolo caman ba ɲini dɔrɔn I t'a susu dɛ I ti asisi dɛ I b'a tigɛ k'a laja quoi n'i y'a tigɛ k'a kɛnɛ laja I to ka morceau dɔɔni ta k'a bila tasuma na k'i cɛ wusu n'a ye non I ni cɛya bana tɛ ɲɔgɔn ye ni cɛya bana tɛ ɲɔgɔn ye a bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ I ti ye ayi 4 heures bɛɛ I bɛ taa sɔrɔ waati bɛɛ I la moteur 3 fois moteur heure bɛɛ n'i bɛ tagama I bɛ taa sɔrɔ kɛnɛ kan doni ka di. Ada. Entana ye. Ama bo alila. Kuro yɛrɛ. Oui. Est-ce que kuro bɛ se ka turabu bɛ se ka fara kuro kan. Ne ko kuro sugu. Ka bɔ ma ko. Kuro kan filɛ nin ye n'i ye kuro kan baara k'a di cɛ o cɛ ma n'i fari dɔrɔn ni muso dɔ ma bɛn a kan aw bɛ muso dɔ kan. Aw mɔgɔ nigi bonya o fɛ a b'i koja mɔgɔ ye. Kuro kan. I b'a faamuya n'i ye koro kɛn sɔrɔ sisan k'a yele ka timitimini tobi fo a ji bini ka ja I bɛna ji fitinin tora a duguma ko ni koro kɛn ɲagami ɲɔgɔn na k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min mago bɛ kan na a bɛ tila ka n'a y'a muni daminɛ a tila k'a jɔ a fɔ a ye ko adamada labi de y'a fɔ e ma kuma in faamuya de yan koro kɛn yele I k'a bila I kɔrɔ I ka sɔrɔ ka timitimini tobi hali n'a kɛra kuru kelen ka ji k'a tobi k'a to fo a ji bini ka ja ji fitinin min b'a duguma dɛ I k'o siyɛnɛ ka sɔrɔ k'o ɲagami koro kɛn na ka parifɛn dɔ k'a la ka to ka mun I si tile hakɛ tɛ dafa I b'a jɔ I mana kɛ ŋana ye cogo cogo n tɛ I bɛ don dɔ bila a bɛ wara I ma I y'a faamuya n'i ye koro ku tigɛ a n'a kunkolo k'a foroki k'a di cɛ banabagatɔ ma k'a ka to ka kɛ naji la ka min a bɛ tila k'a jɔ muso mana hali n'a muso ye muso naani min bɛ a b'a fɔ I ko ale bɛ don dɔ bila danfɛn saba bɛ n'i y'olu kunkolo ɲagami ɲɔgɔn na k'a di mɔgɔ o mɔgɔ ma ni fariti a bɛ tiɲɛni lase a ma koro kara kunkolo koro kunkolo kana kunkolo ka ninnu forogi ka saɲɔ bu ɲini k'a k'a la k'a labɛn k'a di marché mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ mago bɛ marché la a ka magasin kɔnɔ tile 9 a k'a kɛ ala kama a ka wusu tile 9 a k'a jɔ fɔlɔ yanni tile 9 wɛrɛ cɛ k'a ka jaabi lajɛ dɔ bɛna fɔ i k'ale ye selideni feere k'a ma foyi sɔrɔ n'i ye nin kɛ I bɛ seliba dépassé kɛ fo ka tila k'i balimaw sɔrɔ morikɛ n'i ye nin lamɛn n'i b'a fɛ k'a kɛ k'a di client ma wari min n'a la kana kɛ k'a d'a ma ne karamɔgɔ ko ne ma ko ne kana baara kɛ mɔgɔ si ye fu ko mais ko ni min kɛ min ye k'a di min ma n k'a kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye quoi a ko ni mi sɔn k'i sɔn n kana miiri k'i bɛna dɔn ye ko ni n tɛ se k'i sɔn f'i ka n sara ko n k'a fɔ k'i ka n sara i b'a faamuya koro kunkolo ni kana kunkolo ani koro kara kunkolo k'a susu ni saɲɔ bu ye k'a labɛn ko wusu na k'a wusu sɔgɔmada na n ko tile bɔ n'a bin jɛ I bɛ tila ka presse ko tile ka bin mɔgɔ mɔgɔ y'a ka magasin dayɛlɛ n'i kelen b'i ka baara kɛ n'i ye nin kɛ musu daminɛ yanni tile 9 ka dafa I bɛ mɔgɔ ɲini ka fara I yɛrɛ kan n'i ma mɔgɔ ɲini ka fara I yɛrɛ kan I bɛ tila k'i ka magasin datugu o t'i wuli dɛ danfɛn minnu bɛ sɔn su dugu tilalenba k'u da don dibi la ka dumuni kɛ k'a sɔrɔ u m'a contrôler o ye bagan minnu bɛ dumuni kɛ bin na de I n'a fɔ misi ba saga so ani olu parce que su mana ko cogo cogo ŋɔni bɛ yɔrɔ min na dɛ olu b'u nɛn don ŋɔni in cɛ la ka bin sama ka bɔ ka taa ka ŋɔni to yen o bagan naani ɲini k'olu daburu tigɛ misi ba saga fali walima so o n'a ɲɔgɔnna bagan I b'olu bɛ dabolo de tigɛ quoi k'a fara ɲɔgɔn k'a foroki ka sɔrɔ ka yiri ŋɔnima ɲini yiri ŋɔnima min falennen don kaburu dɔ la o yiri ŋɔnima dɔɔni tigɛ k'o fara kan k'a labɛn k'a kɛ wusulan ye ni cɛ o cɛ y'a wusu I si tile hakɛ la hami dɔrɔn ni ala ma ɲɔgɔn I bɛ taa sɔrɔ I ma se k'a kɛ kilisi to I ka fɛn bɛɛ to yen n'i sirilen don to ka I ko dɔrɔn I ka fini dɔ don I ka dɔɔni kɛ tasuma de k'i jɔ tasuma kunna f'a sisi ka tigɛ n'a sisi tigɛra don I k'i da o don n'o y'a sɔrɔ cɛw kɛlen don k'i siri I b'a ye cɛw b'i gɛn sigi la fo ka dɛsɛ soit u y'i dasi I bɛnna dingɛ dɔ kɔnɔ I bɔra n'i yɛrɛ en tout cas n'i kɔni y'a kɛ diɲɛ don o don I bɛ prévu dɔ sɔrɔ a la o tɛ sini ni sinikɛnɛ kɔnɔ quoi
Merci beaucoup. Abonnez TikTok, vidéo tapoter. Facebook, like et partager. Doni farma et bebolabi. Rappelez que Kramo veut s'ouvrir actuellement. Voilà. Adama la vie s'ouvrir actuellement. Donc, mon veut s'ouvrir malala koni. Il y aura ma s'ouvrir là. À Wati Vini. Viens le voir. Le 07 05 60 45 06. Numéro de WhatsApp quand vous. Il dit quoi quand il veut plus de 225 de la carte. Il va la soir. On la voit. Voilà. On va t'en faire une brève de 3 bouilles. Au surcoût. Surcoût. C'est qu'à combien de 3 bouilles. Ça me rend à ni est dans le barana masaka wardi ma surgun no ni grega adama se papier jama sanve ha sotan woro jatele bi kabatunci ni kabatunci wa habun konnana ibi kala ni be ika surgu kolo da wasri surgu mun doni shishi ko ka dabala ika surgu kolo da o kono ka soroka surgu mun don da kono ka ku ni ye che far kolo ka singini iko doni mlaka ni ye muso farikolo ka si dɔɔni ɲini i ko bila ka mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ sa sisan e t'i cɛ de ya e b'a fɔ musow de k'i kanu o mais ne taara muso farikolo la si ɲini k'a bin i ka fɛn dɔ cɛw de bɛ n'i kanu n'i ti ɲɛ o kɛli kɔ i b'a fila bɛɛ de ɲagami ɲɔgɔn na n'o kɛra bɛɛ b'i kanu n'i b'a fɛ n'i ye muso ye i bɛ farikolo ka si dɔɔni ɲini k'o d'a kan muso farikolo ka si ka sɔrɔ k'a sɛbɛnnen kuru ka bilen kunna i b'a jate adama ye kuru joli kuru fila dalen même tubabu so filanan na n'i ye fila fara wolonwula ka kɔnɔntɔn tile kɔnɔntɔn sɛbɛnni jaabi bi ma diɲɛ don o don n'i y'a sɛbɛnden bilen kunna n'i ye wari don togo o togo la i b'a wari ɲɔgɔn sɔrɔ e ma ni ne bɛ wari don ne tɛ miiriya a bɛ garisɛgɛ di a bɛ manja lase mɔgɔ ne b'a fɛ ka wari don sa miiriya foyi tɛna ne kunkolo la min bɛ n bolo k'a bɛɛ dun wari n y'a dɔn fana n b'a sɔrɔ ne tɛ waritigi dɛ mais ni ala ye miliyɔn di ne ma bi ne b'a bɛɛ dɔn bi k'a ban yanni ka dugu jɛ parce que ne b'a dɔn ni ala ye sini yira ne na ala tɛna ne ka sɔrɔ kɔlɔsi ayi mo ni ala don o don dugujɛ yɛrɛ cɛbakɔrɔ a t'i ka se o don tile bɔ n'a bin na quoi a bɛ ka faamuya dɔɔni ka di ni adama in nin ti ci i fana ma deli ka nin mɛn fɔlɔ parce que n'i ye nin k'a bɛ kɛ o puis n'i nana ko ne ka nin kɛ k'a d'i ma ne bɛ wari de f'i ye i tɛ sɔn ka miiri fiyewu ko cɛnin ye min fɔ réseau sanfɛ k'a bɛ n'o kɛ k'a d'i ma ko ka nin wari hakɛ minɛ na n'a ka di n b'a kɛ ka tila k'a papier yir'i la y'a dɔn y'a dan ye dɛ ka tila ka kolo in d'a kan ka si in d'a kan nɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a ye ka sɔrɔ k'a kuru k'a d'i ma n ko taa n'a ye i yɛrɛ ka taa golo k'a la o tɛ prévu dan yan mais n'i y'a kuru ka bilen kunna n'a sɛbɛnden ma bɔ i bolo ka ben yɛlɛma cogo t'a la a ma ben a ma tunu i sigi o sɔrɔ tɛ jɔ quoi ni garisɛgɛ de ma bon n'i fa tɛ sɛbɛnden bɛ tilela ka bin ne ye nin kɛ k'a di cɛw o cɛ ma o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko adama bɛ ka min fɔ nin wa ne ye wari minɛ dɔw la bi karamɔgɔkɛ de ne ye wariba minɛ la sɛbɛnden nin fɔlen filɛ nin dɛ n'i ye mɔgɔ ka kunkolodimi furakɛ miliyɔn na a ka juru t'i da yen non n'a tigi kɔni furakɛla kɔni a banna mais n'i ko mɔgɔ ma hɔrɔnya la ko karisa min y'i dɛmɛ n'a tigi ma jɔyɔrɔ foyi ye fɛn m'a ka juru b'i la c'est ça ala k'an dɛmɛ ma ban n bɛna surugu la surugu i bɛ surugu sentigɛ de ɲini quoi surugu sentigɛ awɔ ka sɔrɔ ka surugu sentigɛ don i ka ɲɔ bɔrɔ kɔnɔ quoi walima n'i taara malo san ni e ye malo san bi wari foyi t'i kunna i ka balo banna e dun bɛ luwanse la denw ka ekɔli sara bɛ yen muso fana lajɔlen don o fana ka ordonnance bɛ yen surugu sen ɲini dɔrɔn i k'a don i ka malokisɛ kɔnɔ ka bila yanni i ka o don k'o ban k'i bɛ taa bɔrɛ in kɔngɔ ko ka taa bɔrɛ wɛrɛ san o b'a sɔrɔ malo in wari ɲɔgɔnna 2 bɛ sɔrɔ i kun ala kama ko jamatigi mɔgɔ min mago b'a ka baarakɛyɔrɔ entreprise jama la taa surugu kunkolo ɲini kana dingɛ segin i ka entreprise la i k'i ka hami d'a kan i langolo 12 i ka sɔrɔ ka bɔgɔ k'a kan fo ka t'i da kaburu kɔnɔ jama ti ban hali n'i ye usine feere jama ti ban yɔrɔ la fo n'i ye fɛn bɔ don min i y'a bɔ yɔrɔ min ayi surugu surugu si ɲini dɔrɔn i ka surugu si ɲini a camanba i ka surugu bolo sen i ka n'a si sɛnsɛn ka bɔ a la i k'a camanba ɲini quoi i bɛ dɔɔni sisi k'o kɛ daba la i y'a faamuya i bɛ sɔrɔ ka bisimilahi kun arahmani arahim fayakun bisimilahi kun arahmani arahim fayakun bisimilahi kun arahmani arahim fayakun i b'a sɛbɛn papier dɔ sanfɛ siɲɛ 102 i ka sɔrɔ ka surugu ninnu tigɛ k'a da papier kan k'a kuru k'a di garisɛgɛ ɲinina ma k'a ka taa n'a ye e min yɛrɛ morikɛ n'i ye wari minɛ kiliyan na ka ban i sigi su o su i ka sɔrɔ bisimilahi kun arahmani arahim fayakun o b'a sɔrɔ surugu si b'i bolo i bɛ to k'o wusu n'a ka di i bɛ surugu si dɔ d'a ma i b'a ni fɛn wɛrɛ ɲagami k'a d'a ma a ka taa n'a ye i b'a fɔ ko sufɛ k'a ka to ka nin wusu k'a da i yɛrɛ bɛ kɔlɔsi minɛ sufɛ ka nin wurudi tile 12 dɔrɔn a tigi b'a fɛ ko karamɔgɔ n ye n ka laɲini sɔrɔli commencé awɔ
ni cɛw nana wari di ma k'i ka nafolofin kiri baara kɛ k'a d'u ma nin baara k'a d'u ma k'i ka nafolo min ka di da ye i k'a minɛ u la k'u ka taa n'a taara a f'a ye ko karamɔgɔ karisa ta i ka nin sɛbɛn i ka nin wusu ni wusu tile 11 ni tile 11 dafara n'o y'a sɔrɔ i bɛ lahala min i k'a jaabi di yan o bi dafa don min na a b'a fɔ ko karamɔgɔ ma fɛn bɛɛ sɔrɔ dɛ mais bi ka fisa ni kun ye siɲɛ 100 i bɛ taa sɔrɔ komi suruku dingɛ de tɛ ye sisan n'i ye suruku dingɛ sɔrɔ ni suruku bɛ don dingɛ kɔnɔ a bɛ don n'a kɔ de n'a bɛ don a bɛ don n'a kɔ ye ok i y'a faamuya suruku dingɛ da mais o tɛ sɔrɔ o k'a fɔ ko ka suruku kun ɲini ka d'i ma a ko kala n'i ye suruku kun ɲini ka d'i ma i bɛ bɔgɔ de mun a la bɔgɔ kɛnɛ i bɛ bɔgɔ kɛnɛ nɔɔni k'a kɛ ka suruku kun mun k'a bila n'i y'a mun k'a bila fɛn saba de bɛ kɛ k'a wusu i y'a dɔn fali ni suruku man di misi fana ni suruku man di i bɛ misi bo ni fali bo ɲini ka to k'o kɛ ka fɛn wusu quoi karamɔgɔkɛ de sɛbɛnnen tellement a bɛ nerve i bɛ wari sɔrɔ ka wari sɔrɔ f'i tila ka ni fa de dɔrɔn i b'a fɔ ko jo b'i bolo ni min b'a dɔn ko jo do ko sɔnni fɛn o tigi kɔni bɛ se k'a kɛ wari ka sɔrɔ cɛbakɔrɔ dankun ye ala fɛ i kana i cɛsiri ka fɛn ɲini ka fɛn sɔrɔ ka mɔgɔw lafiya banna sinon cɛbakɔrɔ ma dan ala fɛ lafiya kama cɛbakɔrɔ ma dan ala fɛ k'i kana k'i bɛ lafiya sago sɔrɔ de bɛ cɛbakɔrɔ la mais hɛrɛ sɔrɔ tɛ dɛ ala k'an dɛmɛ an ye baara kɛ wari sɔrɔ an ye dɔnniw baara an ma don dɔnnibaw la u bɛ dɔnniw baara ka d'a ma an bɛ wari sɔrɔ an bɛ kɛ fɛn ye c'est ça 07 05 60 45 06 numéro b'o ye a ta même temps i bɛ weleli kɛ u bɛ message ci whatsapp kan message ci whatsapp kan numéro kan a ye pengelen bɛ video kan a bɛ tiktok kan a bɛ facebook kan karamɔgɔ an bɛna bɔ suruku la an bɛna taa danfɛn wɛrɛ la min bɛ nɔnzi ye nɔnzi ani turabuden ne fɛ k'i b'o dɔn d'a ma n bɛ dalu kelen ni cɛw ma u k'a kɛ ala kama u k'a kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a f'i ye k'a ka ɲi walima a man ɲi ok a y'a lamɛn i bɛ sɔsɔkisɛ de ɲini i bɛ se k'a caman dan parce que a bɛ se ka kɛ n'i ye den duuru dan n'a bɛɛ ma falen i ka baara tɛna ɲɛ i bɛ fɛn bilendatigɛ walima fɛn dɔ ɲini dɔrɔn ka cɛncɛn su k'a kɔnɔ ka sɔrɔ ka turabu nafoloso de a bɛ ci 1 2 1 i bɛ n'o siri kan tigɛ ka sɔrɔ ka fɛn sɛbɛn walan sanfɛ siɲɛ 55 k'a kɛ ka sɔrɔ k'a ko k'a kɛ ji caman ba la ka to ka ji in kɛ sɔsɔkisɛ in kan k'a sɔn n'a ye quoi sɔsɔkisɛ in bɛna falen komi pipiniɲɛri i b'a sɔn n'a ye f'a ka falen f'a ka se tile 21 walima tile 31 yɔrɔ nin ma o b'a sɔrɔ a falenna f'a ye nɔnfɔn bɔ a bɛ ka woyo i bɛ sɔrɔ k'a bɔgɔti ka bɔ cɛncɛn na sisan k'a ko k'a jɛ o b'a sɔrɔ nasi tɔ b'i bolo i y'a faamuya o b'a sɔrɔ nɔsi fana kɛnɛ susu k'o lajɛ o fana b'i bolo i bɛ sɔrɔ ka sɔsɔ in furabulu ani nɔsi k'a kɛ kolon na k'a foroki ka sɔrɔ ka nasi dɔɔni k'a la karamɔgɔkɛ de n ko i ka hɛrɛ b'i na i ma na cogo dɔ la i bɛ baara min na ni magasin kelen don i bɛ bolofara dɔ b'a la ka o lajɛ o kɛ yɔrɔ la i b'a faamuya siɲɛ 55 dɔrɔn a man ca yɛrɛ ka nasi bɔ dɔrɔn ka sɔsɔkisɛ kɛ dugukolo la ka to k'a sɔn n'a ye n'a sera tile 21 walima tile 30 yɔrɔ la i b'a bɔgɔti ka sɔrɔ ka bɔgɔ a n'a bɔgɔ k'a bɛɛ kɛ kolon na k'a foroki ka sɔrɔ ka parfɛn ni parakanden k'a la ka to k'a wusu sɔgɔma ka bɔ diɲɛ dan feere tɛ dɛ hali n'a sɔrɔ i ka baara ye bagan mara ye hali n'a sɔrɔ i ka baara ye sanubɔ ji walima dingɛ kɔnɔ n'i ye nin kɛ i tɛ se k'a wusu ka se i si tile hakɛ la fo k'a sɔrɔ la i ye hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ min n'i ma deli k'a ɲɔgɔn sɔrɔ i ka baara kɔnɔ i kɛ bilitigi yɛrɛ ye i si ye san joli san 20 i b'a utiliser tile 21 n'i t'i si hakɛ dɔn i b'a utiliser fo tile 51 a bɛ ka faamuya ala k'an dɛmɛ a bɛ faamuya nɔnzi n'i ye nɔsi golo bɔ a la ka toto golo bɔ ka turabu nafoloso den bɛ so 16 la k'a sigi ni nafɔ ko laban turabudalaw de b'a dɔn ni garisɛgɛ a tɔgɔ di nafolo a bɛ ci 1 2 1 i b'a sigi ni nafɔ ko laban n'i y'a sigi ni nafɔ ko laban jigi ni masaya cɛ jigi ani masaya cɛ i b'i ka laɲini don duguma k'i tɔgɔ don sanfɛ i b'i tɔgɔ don duguma k'i ka laɲini don sanfɛ laɲini de bɛ don sanfɛ bon jigi ni juguya cɛ i b'i tɔgɔ don duguma k'i ka laɲini don sanfɛ yen fana ka sɔrɔ k'a sɛbɛnden kuru ka toto bolo ye k'a kala ka bilen na c'est à dire n'i ka ɲi ka 500 sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ la wari mana caya cogo o cogo dépenser bɔ a la ka wari in tɔ min to o de bɛ caya a b'a faamuya o faamuya merci beaucoup karamɔgɔ an bɛ bɔ ale la an bɛna taa danfɛn wɛrɛ la karamɔgɔ ɲininkali le ɲɔgɔnmɛ dɔnni dɔ bɛ sɔrɔ ɲɔgɔnmɛ na bon ne bɛ fɛn damadɔ de f'i ye n'i b'a fɛ i den ka kɛ mɔgɔ min kolo sigilen don ɲɔgɔnmɛ tagama nɔ ɲini dɔrɔn ani ɲɔgɔnmɛ ye ji min k'a tɔ to ɲɔgɔnmɛ tagamana duguma yɔrɔ min na i b'o bɔgɔ de ta ɲɔgɔnmɛ ye ji min k'a tɔ to i b'olu fila de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dɛgɛ kɔnɔ k'a balabala ka sɔrɔ ka to ka ji kɛ ka den masusa a dayɛri selen
Allalere. Na fore ko karsa ko de mbangina de ko me ko mulugu bana bala kwa. Ya ko kanyo ko me ko ni kadima. Ani nyoko me dumini mi ke ka dumini to ya do no lu ka dumini ke dum to ka bo udala ka bi. Ibo re faraka. Ani ni nyoko me bulla ka sege daji kangai. Donc a dumini mi na yo ke ko to bo shishi ko mugo bo dala kangai bo ni ka na ka shi tulu ka to ka de ma se tile bina ni kile. Akolo bi mugo bana mara utana ere. Nyoko me bo ni tulo dimi jugara hada ma de na to jo ka ti frage ni nyoko me bo soro ka sirif ni gona ka bla jigala na ka to na ka tulo ko. Eta tile sa wani nani ka yororo to dimba bla. Doni kali. Ni caya bana ye cɛ sɔrɔ fo cɛya bɛ to ka funu cɛya dugumana bɛ to ka funu i b'i jija i bi fɛn yɛrɛ ɲini ɲɔgɔmɛ bo de ɲini ka to k'i cɛya dugumana wusu n'a ye ni mi cogo dɔ la n'i y'a wusu ka tɛmɛ tile 7 kan n'i fari la a b'a misɛnya fo k'a ci a bɛ ka faamuya ayi ka teli dɛ Ala k'an dɛmɛ ada kikere yo nyome to ndala ay bo alika aga fali la sisa fali elka fali combiner ni trois bureau fali rodo fali galaga kolo ni dron fali sarasa dala côté minka o galaga wa fo ato côte voilà iba galaga kolo kelen pew ni adale asara adale me côté minka ibi galaga kolo mbola asoka trobu garsege jigiso de badra I ka ɲini fɛn fa la dɔ bɛna fɔ ko ɲini fɛn jumɛn I ka ɲini fɛn parce que adamaden ye kuma dɔw bɛ yen olu tɛ se ka walawala adama fɛ kosɛbɛ ka se niveau dɔ la I b'i ka ɲini fɛn de fɔ a la I b'i badara ci a sanfɛ kelen fila n'i ye badara ci a sanfɛ k'a bila sira tɛgɛden sanfɛ ni bolifɛn dɔ yɛlɛnna k'a kari dɔrɔn I ka laɲini sabati n'i m'o sɔrɔ fali kolo ɲini I ka taa sira kan sira min I bɛ fali kolo de ka badara ci ni fali kolo ni dugukolo simple de n'a fɔ garabe sira bilenman ninnu I bɛ fali bɔlɔ de turu a kɛ komi n'a fɔ badara I bɛ fila turu ka kelen turu ka kelen turu ka fila turu n'a ka di I bɛ badara ci ka sɔrɔ ka fali bɔlɔ turu a la I ka hami fɔ a la wa ko gala nɔ nan'i ma sa min ma se ka dilan wari ko hami de tuni ka sa wari ni 260 ɲɔgɔn n'a ɲɔgɔnnaw min n'i ma sɔrɔ tile fila non solution t'a la I bɛ malo de I bɛ taa badara in saraka san I ka wuli k'i kɔ don I ka ji kɛ badara in I ka wuli k'i kɔ don ni ji jara ka bɔ dugukolo la pewu pewu ko ji nɔ tun na I b'i ka ɲinifɛn sɔrɔ o to yen taa gitɔrɔn kan sisan I ka dimɔgɔden 6 ɲini I ka badara kelen pewu ci ni fɛn dɔ ye gitɔrɔn kan n'a nɔ bɛ bɔ a kɛra sɛribɔn ye walima lakɛrɛ I ka sɔrɔ ka dimɔgɔden kelen faga badara kuru kelen na bɛɛ kan fo k'a tereke fo a ka ɲɔgɔn fa a ka ban a la pewu I ka wuli k'i kɔ don heure 6 Ala b'i sɔn o ka teli dɛ a ɲɛnama de minɛ I b'a ɲɛnama de minɛ den 6 ka taa faga badara kuru kelen na bɛɛ kan a tɛ faga I tɛgɛ kɔnɔ dɛ I b'i a da badara in de kan ka sɔrɔ k'i bolo k'a tereke n'i ka laɲini n'i sera de I b'a tereke bɛɛ kan fo ka taa ban I ka wuli k'i kɔ don heure 6 I n'i ka ɲinifɛn min ɲɔgɔn sɔrɔ ko I ni ta ɲinifɛn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔrɔ tɛ ko I b'a tereke ka na don bon kɔnɔ dɛ a f'u ye dɛ k'a tereke ka na don bon kɔnɔ k'i da a ka bamanankan de fɔ dɛ I ta ɲinifɛn I bɛ fɛn ɲini na n'i bɔra ka fɛn ɲini I b'o sɔrɔ I kana fɔ k'an bɛ dalu baara ka to bon kɔnɔ depuis ma a lɔrɔ ye dɛ ko karamɔgɔ a ka fayida di ka maɲi dɛ a ka préciser ka ɲa I ta ɲini fɛn Sango merci beaucoup Ala k'an dɛmɛ dɔnni dɔ bɛ yen bi yoma ne b'a Abidjan ten fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ b'a ta la ko ko waatiya alors que waatiya tɛ souvent mɔgɔ dɔ I mako bɛ fɛn tɔgɔ la nin a bɛ se k'i dɛmɛ ya kurusi in na o bɛ bolimafɛn filɛ nin est-ce que I b'a dalu ba ou bien I b'a a dɔnni di wa bolimafɛn mɔgɔ mako bɛ bolimafɛn na ka se ka mako ɲa Ala k'an dɛmɛ bon bolifɛn ko ninnu tiɲɛ yɛrɛ la dalu bɛ ne bolo mais ka to k'a di mɔgɔ ma a man ɲi parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen ale t'a fɛ ka baara kɛ o n'ale ye moto sɔrɔ dɔrɔn a bɛ wele mɔmɔ cɛ s'il te plaît faut envoyer ma 2000 francs des gens a b'a fɛ k'o 400 ne don essence la walima ka 200 don essence la ka forfait 400 ta ka connexion 400 ta ka sɔrɔ k'a ka mouvement kɛ n'o tile kelen ka sɔrɔ ka cɛkɛ 80 na san k'o don ka ji na a banna quoi baara kɛ I ka wari sɔrɔ n'i ye wari sɔrɔ I b'i diya muso furu n'i ye wari sɔrɔ I b'i diya moto san n'i ye wari sɔrɔ I b'i diya du jɔ sinon e tɛ mɔgɔ si dɔn min delila k'a ka moto feere gɛlɛya fɛ yan si mɔgɔ dɔw y'u ka du feere gɛlɛya fɛ o b'a yira k'a fɔ olu tɛ gɛlɛya solution ye min ye gɛlɛya solution wari ɲini ka gɛlɛya sɔrɔ wari tɛ mɔgɔ kɛ halala yɛrɛ mais wari bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ juru ta awɔ wari tɛ mɔgɔ kɛ bon bi kɔni wari bɛ mɔgɔ kɛ dugawu de ye
Forcément. Oui. Qui que d'autres bébé dena bache la do kuma te fa kono mo dena bache deni a masa musoman cɛ i ka confirmer ni masa sigi tan o tan i bɛ taa sɔrɔ la 7 bɛɛ bɛ den waritigi de ka côté la o tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye kelen o tɛ se ka a corriger 2 n bɛna fɛn dɔ f'i ye bi lamɛnnikɛlaw k'a yɔrɔ lamɛn dɛ i bɛ taa sɔrɔ la cɛ caman ma a fa kɛtɔ ye k'a yɛrɛ ba bugɔ i bɛ taa sɔrɔ la cɛ caman bɛ yen bi i ma deli k'i fa kɛtɔ ye hali ka mankan k'i ba la nka o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'i ba tɛ kojugu dɔ k'i yɛrɛ ɲɛna k'a tɛ ko dɔ k'i yɛrɛ ɲɛna min t'i bɛn i t'a sɔrɔ a b'a kɛ mais e fa ma deli ka mankan k'a la mais ni ne bɛ mɔgɔkɔrɔbaw dɔn a den minɛ k'a bugɔ a yɛrɛ mamadenw ɲɛna c'est à dire den wolodenw ɲɛna quoi ni a ka ɲi kɛ k'i den bugɔ i n'a fɔ sisan ne fa ba ka ne fa bugɔ ne sigilen ɲɛna mun b'o la foyi t'o la a y'a ka kɛta de kɛ o oui o mara bɛ dɔ fɛ hali sini dɛ c'est à dire olu ka du kɔnɔ e ka sijɛ tɛ jateminɛ min ka kɔrɔ ni e o de ka sijɛ bɛ jateminɛ olu bɛ yen o de façon mara de ka di quoi cɛ o cɛ bɛ yen i bɛ jateminɛ kɛ ba ka den maralen ani fa ka den maralen kelen tɛ den min bɛ yen ni ba y'a mara i bɛ taa sɔrɔ o tɛ se ka kolo kari ka di ba ma mais ni fa ye den min mara i bɛ taa sɔrɔ o bɛ se ka jamana minɛ k'a di a ba ma an baw a ye to an faw kɔ n'o kɛra an tɔw kɔ u bɛ i b'a dɔn k'a fɔ den ma ko karisa ni muso in den ye karisa ye ni muso in den ye karisa ye y'a dɔn bɛɛ bɛ kulen n'a ba de i b'a kɔrɔ dɔn a kɔrɔ de k'a yira den na ko i wolola furu de kɔnɔ pour que ka se k'i ba kuma kɔrɔta sinon den ka ɲi jɔyɔrɔ bɛ fa de la e ni ba bɛɛ dalen don mɔgɔ min kɔ la i b'a dɔn ko den kɔni n'i ye hɔrɔn ni cɛ o cɛ bɛ n'i ye hɔrɔn yɛrɛ yɛrɛ n'i ye muso furu n'i ka kan ka da i fa la i kɛlen ka muso furu i bɛ da la parce que diɲɛ don o don nasɔngɔ bɔ ni fɛn kumaw f'i ye dɔgɔtɔrɔso fura bɛ f'i ye c'est à dire fɛn bɛɛ bɛ f'i ye mais ka taa sɔrɔ la e mumu filɛ i bɛ taa sɔrɔ la e bɛ se k'a fɔ i fa ma 200 di yan bi après i bɛna ko 200 di a b'a fɔ k'a tɛ i bɛ dimi a kɔrɔ hali n'i m'a f'a ye b'o wari yɛrɛ ɲini fɔ a tɛ wari di mɔgɔ ma mais n'i donna nasɔngɔ bɔ la don o don o don i b'a dɔn ko ja e fa ye cɛw dɔ de cɛ o cɛ bɛ ala ka dugukolo sanfɛ an ka barika dan faw ye dɛ n'i ba ɲɛna cogo cogo da la i fa de ka ɲi fɔlɔ e cɛ n'i fa de sɔnna ka t'i ba choisi ka na n'a pour que a ka se ka e turu i mana kɛ faama ye ni dɔnnibaga min k'i ma ko taa dugu sigi yan fɛ n'i taara dugu sigi n'i kɛra masakɛ ye dɔnnibaga in barika da mais i bɛ taa sɔrɔ la faama in de bɛ ko fɔ ko karisa ka dugu filɛ yan fɛ dɔnnibaga in tɛ tɔgɔ fɔ a ye barika d'aw faw ye a y'a to fana cɛmanin bɛɛ ba ka kan ka waso n'a ye a ɲɔgɔnnaw cɛla ko ne de den ye karisa ye mais anw de bɛ waso n'an baw o b'a yira ko an baw de tɛ se ka waso n'an ye parce que u kuma sulilen de don ala k'an kɛ k'an baw kuma kɔrɔta cɛ ka furu degun kɛ ka tila ka na denko degun kɛ ala k'an baw kisi o ala k'an dɛmɛ ne yɛrɛ y'a mɛn kuma dɔ la ko ni mɔgɔ yɛrɛ ko ni mɔgɔ k'i bɛ fɛ ka furu yɛrɛ ko ni ba ye furu muso d'i ma k'i k'o ta ko ni fa ye furu muso d'i ma k'i y'o ta effectivement parce que fɛn fila bɛ yen muso i ba bɛ se ka muso jigila dogo la mais f'i fa ka taa ɲini i y'o kɔrɔ dɔn i t'a sɔrɔ la sisan i ba b'a fɛ karisa i tɛ mɔgɔ ci i fa ma a t'a fɔ k'i ka t'i a f'i fa ye dɛ i tɛ mɔgɔ ci i fa ma k'u ka taa karisa denmuso in ɲini awɔ o bɛ kɛ mansa musoman ɲuman bɛɛ b'o kɛ mais a b'a fɔ k'i kana sɔn a k'a dɔn ko ne de y'a don i da donc ni kuma in taara se fa ma i b'a dɔn fa o fa bɛ min fɔ o muso sugu bɛɛ a bɛɛ b'a dɔn o fa b'a fɔ ko karisa e ye nin fɔ e ni ba bɛɛ n'a kan e ye fɛn fɔ i ba ye e t'a fɔ ko ayi cɛkɔrɔba bɛ fierté d'a yɛrɛ ka yen ko ja yɛrɛ de ye dutigi ye ka sɔrɔ ka taa ɲɛfɔ a muso ye mais n'a y'a dɔn k'a fɔra muso ye dɔrɔn a jigila bɛ misɛnya parce que a b'a dɔn k'ale tɛ ko kunna a b'a dɔn k'ale tɛ ko kunna ni fa ye muso yir'i la k'i ka furu i ka kan k'o furu wa mɔgɔw bɛna fɛn kelen f'i ye furusa cayalen don sisan min b'a kɛ i b'a dɔn muso min ka di ne adamaden ko in ne taara o de furu
cɛ min ka di ni muso ye dɛ o taara furu o cɛ in ma aw tɛ se ka ɲɔgɔn ka dimi ko quoi furu dabɔra fɛn dɔ de kama k'a ka kɛ e la e k'i muɲa kan ko sabu ne fa y'a di yan n tɛ se ka n fa kuma suli e fana k'a fɔ muso fana k'a fɔ ko ne bɔra nin kulubalila du min na ne muso caman furu a kun dɔ filɛ nin t'a kun bɛɛ dɛ mais nin fana ye bɛnkan dɔ y'a la i y'a faamuya mais n'i b'a fɛ ka taa muso furu diɲɛ don o don ala ka dugukolo sanfɛ hali n'i yɛrɛ taara ɲini ni ne e ci k'i ka taa chèque denmuso ɲini n'i taara chèque denmuso ɲini ne sira yen chèque denmuso anw fɛ dɛ n'i taara muso ɲini dɔrɔn pour que muso yɛrɛ ɲinibagaw ka limaniya ka sɔn muso in na k'a fɔ karisa i ka kan ka nin ɲini ka di den ma fasa ye hali n'u k'i ma k'i ka sokɛ di walima k'i ka misi di k'a di nin ye muso furuta de o bɛ dɔn muso tagamasen na k'a sɔrɔ muso ma kuma furu ɲininaw fɛ muso kuma ka da tɛ jate o parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen kuma dɔ bɛ bɔ a da mɛ dusukun tɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen kuma min b'a da o b'a dusukun i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ ka farin mɛ mɔgɔ jugu tɛ muso da camantigi caman bɛ yen a den barikalen don mais muso muɲunen caman bɛ yen a den ma barika différence bɛ yen quoi parce que a yɛrɛ muɲunen de don mais tɔɔrɔ min b'a dusukun a tɛ ka se k'o supporter mais ni tɔɔrɔ min dala ka sa a ma se k'o supporter a y'o mankan yira diɲɛ na a yɛrɛ ta banna n'i taara muso ɲini n'i b'a fɛ ka muso furu ni mɔgɔw taara muso ɲini n'u taara ka taa o sigi sisan ko o muso kelen a fɔ k'a ka ji soli ka na d'aw ma n'a ye ji soli ka na d'aw ma n'a ser'i ma n'a y'a jɔ tan ni côté gauche de gɛrɛ i la ka tɛmɛ numansen kan n'i y'a furu n'i y'a furu muso jugu tɛ quoi voilà mais o don o ye sin dɔ de k'a yira i la sinon o t'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ wɛrɛ taara k'a bɛ n'o kɛ o mais tagamasiyɛn dɔ de bɛ kan ka yira e de la mais o kɔrɔ tɛ ne ba k'i ye mɔgɔ jugu ye walima k'i ye muso min tere ma ɲi non n ka kuma kɔrɔ t'o ye voilà n'a y'a ni côté droite n'a nana jɔ ni côté gauche de gɛrɛl'i la ka tɛmɛ droite kan ni droite bɛ kɔfɛ ko i kana sɔn k'o muso in furu ka don i ka den ka so sinon n'i y'a furu e min kɛra furu boloma ye walima furu fa ye ni e ma faraka sa n'a m'i denkɛ ni a balimaw bila ɲɔgɔn na a bɛ e ka famille kɔnɔ a bɛ na ni problème ye mais n'a taara se k'a jɔ n'a sen fila bɛɛ kaki k'i k'o ta ko bi hali n'i sara bi o tant que o ka furu ma sa ka bɔ e ka famille kɔnɔ ko muso kelen ko cɛnni tɛ k'o ɲɛna quoi aw ka faamuya mais n'i taara se muso ma e min ye muso furu cɛ n'a ser'i ma ji ka kɛ nin kɔnɔ sisan a bɛna ji d'i ma o de a k'a bolo bɔ k'a foni k'a s'i ma a y'a bolo bɔ dɔɔni e y'a ye k'a mɔlɔlen e teliya k'i bolo bɔ k'a minɛ kana furu n'a nana tɛ furu muso furu e ka muso furu ta tɛ fa bolo bɔli ka ɲa a yɛrɛ de b'a bolo foni e bolo kurulen bɛ to e tɛ taa ta fo ka so kana n'a ye i ka so de yan a yɛrɛ ka yɔrɔ de ka jan wa e ka yɔrɔ de ka jan ko bɛ dogo la e k'a faamuya n'i taara muso ɲini n'i sera du kɔnɔ a fɔra ye ko i nana muso min nɔfɛ i yɛrɛ k'i sigi a bɛ na parce que an ka village la a bɛ kɛ ten hali sini sɔgɔma n'i taara muso min n'a bɛ yen hali n'a ma fɔ ko karisa nana min ɲini furu la dɛ a fɔ k'i nana den min nɔfɛ k'a yɛrɛ bɛ yan k'i sigi dɔɔni i b'a dɔn sigilen kɔrɔ min ye yan n'a nana a bɛna tagamasen min kɛ a kun de ye furusirama ka se k'o jateminɛ ka taa lakaleli kɛ furuso la e b'a faamuya ni muso nana sigi k'a ɲɛsin cɛ ma terre à terre i bɛ se k'o furu a bɛ se ka sa i ka furu la i bɛ sa ɲɔgɔn na a bɛ se mais ni muso nana se k'a côté gauche da i ma i sigilen don ta k'a sigi k'a jɛngɛ tan ka n'a furu i bɛ muso in kɔni n'i y'a furu dɔrɔn a yɛrɛ bɛ don i su kunna quoi a teliya n'a sumaya n tɛ kɛ ala ko dɔn mais a kɔni bɛ jɔ i su kunna i bɛ k'a faamuya n'i ye muso furu u b'a fɔ ko i kana sɔn muso ka sɔli ka wuli ɲɛ i kana sɔn muso bɛ wuli k'i to kɔɲɔso la quoi muso ka wuli e ɲɛ k'i kana sɔn o ma quoi ko sinon k'a muso fasɔn b'i su don awɔ ala k'an dɛmɛ an ka dalu de sira question an hakili la n'i ma fili kɔni n ye laada caman n ye fɛn caman f'u ɲɛna donc sisan an ka taa an ta awɔ an bɛna bɔ o la an bɛ taa tuyu baganw kan voilà bagan dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko sonsanni sonsanni voilà c'est don dɔ bɛ sɔrɔ kan sonsanni sen naani tigɛ kungo kɔnɔ sonsanni n'ale dugu kɔnɔ ta a bɛ se ka kɛ dugu kɔnɔ ta b'a kɛ n t'o dɔn dɛ sonsanni sen naani tigɛ sisan i kana sisi ka i b'a kɛ buwati kɔnɔ k'a sisi ka mugu bɔ a n'a si bɛɛ k'a sisi k'a kɛ sɛribɔ mugu ye k'a susu ka mugu bɔ ka bilen kɔrɔ ka jalakɔkɔ ɲini k'o k'a la ka ɲamakubara sisi k'o dɔɔni k'a la to k'a mugan n'i y'a mugan daminɛ bi cɛ o cɛ y'a mugan su in na sini yanni fitiri ka se o b'a sɔrɔ i y'i yɛrɛ i b'a santi quoi a bɛ fanga ɲɛŋɛɲɛ de bila muso la sonsanni ni min dɔ sonsanni na o y'o dɔrɔn de ye quoi sonsanni sen naani k'a tigɛ k'a jɛni k'a mugu bɔ ka sɔrɔ k'a sin k'a bilen kɔrɔ ala kama n'i bɛ tubabu jamana na a fɔ k'u k'a sisi k'a mugu bɔ k'a bila ka taa d'i ma ko k'a dɔɔni kɛ jikalan na i k'a min ban n'i tɛ se k'o kɛ yɛrɛ a mugu bilen o de ka to k'a mugan fo ka t'i da kaburu kɔnɔ i nege tɛ da
La mère que ya fama voilà nada famna Suzanne tay ouais sodo ni ka jurube mogola ya jurube mogola sondoro ni ka la yastaklifannahum sabe sondoro ngono ya fama la yastakhlifannahum ika jurbe mo ne bo to ko sebe haw mala ibe se haw maka so ka se amma labana ibo haw mo ko ika jurbe mo ni kono mo mina ibo tigile to ko ba kono abga sondoro ni na aso ka dikenya ka dala ha kata dinga se suma ma ra ki dama ka shati la ka wuli nai ika da diga ta na ka di atu kana wuli an tile wala bla teni na nyabi danyonga bi jabi dima ade pati sagana akelle ولا يستخلفنهم نمو نيم كا دمي لا يستخلفنهم چیز رسونا اسوka pondi ka kuru kilingina be gbe na tigi to na bato koy yani gatla gengelo wasro nyi dunia dala na tigi di franci na ka mo do be malla ko divari afaka ka pondi be la yastakhlifanahum yaraman ka ka tazira suna la yastakhlifanahum ci ka soka asinde kilo bi pondi kile jaga na tigi to na bato koy adama do ka nyimi ka dima adama to koy karsa de adama anyini be ka dima ala ka nyini bola to ka yele mazira suna sansa yani ka kontel damne ka sala bana pondi kilingere ita la ba yoro na mimu mina wa surati lam ko ka wa ka bulu da nyinga di bulu de dawo na ka ti bulu da nyinga awte yoro kene ni ka banare transférer ka bula ni tori nyina man dema ne be la yastakhlifanahum tiaga ki siglen to ka jamana ka ibi jamana mina sansa ne be mulo da tori ka yi kolo yoro muke di ma fe ngi bulu da ka ma transférer ka bula ki siglen to ngi ki bulu ka yi bulu ka wasra ka hay kala mede ya fama mais ni ya bla ni tori misali ya fama wala yastakhlifanahum kilingile ni ya ci tori kono baraka ki ga hami fala ha asoka ti jo jini ka bo ka tori kiru fa ka ta foro ja kabla ce no ya sorla ko bana dabar do be fargolo la ni ya ci tori kono barala ka ba ibi tori ni joshi fargolo la mo do be kurubu kono mo do be dabari bu kono ibi tori joshi kono baraka joshi fa ka menam be fo da tori fi ka jibalo la hawlan abdani ka bana be i jonage o transfert ni sanana toru iti toru kasgamya no asro mo godore ken no ka dabari kire ni ya ken ni sanana ni toru kasira drat lambo be dabana o yorobbe ouais ay doka kege kané wolle ko te wani ni wolen warti gu ne ka gaw ouais ni warti gu ouais al ni yera fane take ko amna ta fendo ka sa ha Silandre. Oui. Silandre. Salaman. Dondo bisu. Mogo mi sulantere faga. Ka sisi ka mugu bo ka to ka tula ka mo atekela ka bo. Ini chenyo ngana da dabari ma alu ka dabari kare sankse e nyama mi kaso. Ate fu ke mo la. Non na te fenga mo la sa wa bo pa tiri mai. Fem baga dore bala kwa. Baga dore bala. Ukono baka kon seri kono ka bise ki fa ko me ka bana bila ne ko ni be dafena ne be dawur la suno ka commande ala na commande ala ba dan fe madi to dan de e sebe mo mina e bi jamana masake mo mi commande e na ka de ba fa ka fendi bala na ka di ba me ka do ka so la fendi bala na ka di ba jabi jamana bla fo ti bala e bi se no ka siso kele ngona joni sulandre da ale afami ma ambe mogo be ni bi dinena kira ka boy bulo ni danfe me halni mogo to dalen tala mogo mi dina o kan le mala jone o dan sulandre ko mango alay ita soro sulandre ko de ka mogo dore la sulandre ma se ka ko jaw tigi o tigi asebe suara suno no te sulandre ka di alay foi tala sakene mi fengele fiye sakene te danfe ina fa andana ala fe to kamna sakene ma dandele sakene fema yele malini ina fa nosi fa na danfe yele malini nosi ku ye nya kala to kamna nya don to kamna nya do sram fe ba fotini nye ko be histoire do be galoni do ase ke galoi nosi tu doni baga de quoi okay mais doni baga min tunu na mago kun jora femina ya ni mali chebi abo ko dila kwa okay na mago jora hali musra ni muso be malla na biya ta kata
a mago b'a la min na a bɛ t'o ci ɲɛnabɔ a la ka segin ka n'a da a jateminɛ hali sini n'o si minɛ ka jan da bɛɛ mɛn dɛ a sera dɔ de tama a man kan ka se min tama o de ye ala de la kama fo k'a nɔgɔsi i y'a faamuya sulan tɛrɛ faga sisan k'a sisi k'a mugu bɔ bɛɛ ko karisa bɔnnen de don k'a tɛ ka furakɛ ko f'a sen ka taa tigɛ i ka to k'a mugu kɛ joli na hali n'a sɔrɔ a kolo bɛ kɛnɛma tile 21 o b'a sɔrɔ golo nugura ka kolo datugu i y'a faamuya n'o ye ni dara dɔ ko kolo o to k'a fɔ joli nɔ dɔw ma ko kolo i b'a yɔrɔ min to k'i ŋɛɲɛ f'a bɛna kɛ joli ye dɔw b'a fɔ a ma ko kelebe sulan tɛrɛ minɛ dɔrɔn i k'a da bisi f'a ka daji kan ka bɔ i k'a k'ale k'a bila k'ale suko ni dugujɛ tɛ i bɛna joli ye dabi min bɛ bɔ la o b'i yɛrɛ de bolo o ka fali karamɔgɔ an ka dɔɔnin kɛ n bɛ fɛ i bɛ dɔɔnin di fɛn dɔ ma fɛn dɔ bɛ yen ni bon kura kɛra ten e bɛ kuma ka sama mɛ a tɔ bɔra kɔnɔ a bɛ wo fitinin kɛ cili kɔnɔ ka dɔgɔ dɔgɔ sɛgɛ mun ji dɔ de y'an ko min fɔlɔ ne ma se k'a faamu danfɛn mɛnɛmɛnɛ wa ou bien mɛnɛmɛnɛ tɛ ni bon dɔ la ten a bɛ jigin fitinin kɛ ten a ka dɔgɔ dɔgɔ ten sɛgɛ bɔ dɔ Bubakar a bɛ kuma ka sama est-ce que Bubakar tɛ f'a b'a so jɔ ni bɔgɔ kɛnɛ yan a tɛ so jɔ yɛrɛ a bɛ don wa tiɲɛna ma se k'o dɔn non mi kɔni yan bon o tɛ i ka question wɛrɛ di an ka taa n'o fɔlɔ yanni i ka ye fitini taara dɛ min Babuguni an y'a labɔ o kan ayiwa ni ha n bɛ fɛn saba f'i ye na mais n'an bɛ émission wɛrɛ kɛ hali i ka daminɛ na ni ale ni fɛn dɔ bɛ kɛ misi la u b'a fɔ ko fɛrɛ dɔw b'a fɔ tɛrɛ ha n ka cɛ Babuguni ɲini sisan ni Babuguni min fana bɛ don a ka so a bɛ don n'a kɔkɔlɔ de n'a donna a ka so kɔnɔ k'a ban ni fɛn dɔ don k'a n'a bɔgɔta quoi n'i y'a n'a bɔgɔta i bɛ n'a faga k'a laja n'i y'a laja a di muso a di bɛɛ ko karisa ko kanu t'a yɔrɔ mɔgɔ si kanu t'a yɔrɔ a sadi hadamaden foyi tɛ yen ko min delila k'a ka kanu yira a dama k'a k'a mu tile 7 dɔrɔn a ka jɔ n'o dafara tile 7 wɛrɛ bɛ dafa yɔrɔ min o b'a sɔrɔ la a y'a ɲini ka tulu in bɔ a yɛrɛ la Babuguni bɛ se k'o kɛ k'a sisi k'a kɛ tulu la la hawla danfɛ ka ko ma n'i b'a fɛ cɛw ni musow ka girin kan i mago b'a la cogoya min na cɛw ni musow ka girin ten Babuguni sisi sisan i ka bundeni i bɛ bundeni dɔn i bɛ bundeni ni Babuguni sisi k'a fara ɲɔgɔn kan k'a mugu k'i ka tulubara jɔ ka tulu mun fɔ ka taa s'a ma n'i sera a ma don min na a banna i bɛ taa da kaburu kɔnɔ i kanu tɛ b'a cɛw ni musow yɔrɔ i y'a faamuya Babuguni sisi sisan i k'a mugu ni o bundeni kelen fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ni bundeni fara ɲɔgɔn kan i b'a sisi k'a mugu bɔ fɛn dɔ bɛ village la o bɛ a dilan bin de don ka sɔrɔ ka taa bila yiri la jidenw bɛ don a kɔnɔ dɔw b'a fɔ a ma ko gongolo dɔw b'a fɔ ko gonga mais ne tɛ tɔgɔ wɛrɛ d'a la o de tɛ gongolo de tɛ diso u bɛ fɛn min dilan ka fɔ di ɲaga d'a kɔnɔ o b'a kunkolo siri ni fu min ye i b'u fu de bɔ ka sɔrɔ ka n'o fu balabala ka nin mugu ni bundeni mugu k'a la ka to k'i kɔ a la karamɔgɔkɛ de n'i mago bɛ ni kɛlɛ la fo ka t'i da kaburu kɔnɔ c'est à dire ko mana gɛlɛya cogo cogo la i b'a sɔrɔ i ni bɛri ka kɛ mɔgɔ minnu ni man gɛlɛn mɔgɔ minnu bɛ siran k'u k'a kɛ a jaabi b'olu de bolo ala k'an dɛmɛ